من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بسوء لك دعوك لك بلو أسلام يجن لك فتل من يذاتك بين على كما أكمل بك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سورة القدر قدر سورة نوي ليلة القدر سورة سورة القدر قرآن سورة بيكون أنتوني ورنادو بيكون أنتوني ورو كلا بيكون أنتو أن ولفلا أجينا على كراكان صلى الله عليه وسلم كاتو مكة ga susoli bala do kwa jigina Madina da magan fo ba di kacha sulan da bela jere aya duru do be sura ko koray ko asura kasu da amfle wati da no e sungalo kibaru yaula bele samanti asrafe obe sura kinga suratul qadr laylatul qadri sura awa sura atoda be laylatul qadri de la sungalo shutan laba shukeleni mobu chesri ka nini sungalo shutan laba ko in sura ile o kibaru yafu sura dafalindo akmaka be laylatul qadri kibaru ya de tunga no shukele minabe sungalo kono ni anywana te sungalo kono anywana te kalo wore kono komi sura rabna mamutu ashukile samanti asirahimina sura kibaru mun ba kono don bo foro nyongo ya to qadri ko yere kunga ma chaman fala laylatul qadr no ishunyere to boy don bo foro nyongo afo nyongo do kuma do bala mado la mate hal yu fofo ya fotte ndron mo ka don ka sibini do ete simbate o kuma ukro kuma kan do bala don bo foro nyongo ula don ba famba tara min fe ula am barakenu
afolo fe min to ko laylatul qadr ni qur'an bin afsa manti afo do ko sungalo dronte ka be sa ni sa wati be kono ko do ko kuma nga kuma fanga mate don do ya fo asimini do were ko ate sina blere ko abe ala kira tlede la ko be kira tlede la ko kira ko fe ko laylatul qadr ko ti fana kuma ya asimini do kuma kolo mate ayo don ba famba sombe muma wa ambe ba fon fendon o beboka o jumai o ka fole qadri shu abto sina abara kiram manto buka tasi alqiyama sanga selima sanwosa sambe teme ashukilina abe sambe kono fuka tasi alqiyama sanga selima ati wati be fana kono kolote o kuma infana kada ka hadisa kenema undana munu ya sabati ka fuka be sungolo kono o damate sungolo tletan laba hadisa kenema undana o fanana ka foko abe sungolo tletan laba de kono shutan laba laylatul qadri bo de kono o shutan laba muwan saba shu be kera bayna salaf sahaba werani yonche mununi ala kirat lika suru sahaba ubala tabi'ina ubala o ko tli wuluflan labay kabo de kon ibn abbasi ma chaman fola e tamashin chaman fola dawnan usizi tli mugan wuluflan shuka bay jatemnawi ye jatemna munun ki ala kira nabi sallallahu alaihi wasallam ka sanga shin mangutuma ani on yere ka jatela na ba ke shuyi aka tilika kedni ali dawna ni hadisai ga kuma fana mangene ka ala kira shuyi de ta tokoma o tige mugannani shufo nani ni kuma nunu be fara nyonga kalambaw be barake ni ka chaya ni kuma be fara nyonga we kuma khulasa kuma bakruba we ka fole su qadri abe sungolo kono sungolo wati jumay ashutan laba wati jumay fil awtar we witru de kono mugan kele mugan saba mugan duru mugan wolofla mugan kononto hadisa kenema unana ina hadisa folo ko ka yini shutan laba kono hadisa flana ko shutan laba fana kono ko ka yini witru kono o ni be koryali moyi abi noya dado ke moyi ba fe ka yini laylatul qadri akibaru ya babaw oluweni folo don baw bembe minga kuma sebewla o laylatul qadri ko besina fokata si alqiyama sangasi sanwosa ni sungalo sera laylatul qadri shubu kono o sungalo shutan laba abu defana kono sungalo shutan laba infana na be ye o shula abiye a witru dodela no ye jate flaka kilindaka comme mugan kili mugan saba mugan duru mugan wolofla ani mugan kononto laylatul qadri abiyini nunun kono amma katkenga ke sungolo shudoka o kera mugan kili o kera mugan wolofla o kera dore
ska fuitela shuina de Lailatul Qadri shui naombe mingi ambabe blaka ndekono awa kwani riski do bala de farati bala na on ko ka yini an siga fo do an siga fo ko tefana ga ekon be faratila na kirai alhamdulillah na makai korai kwatara kidan wana kirai min fo sallallahu alaihi wa alihi wasallam nogote mina anga yini folo iba yini dongo dona ibe bato minge ibo baraji sura hal no makeliyatul qadri shi otono flabal anyini ni seve ibe baraji sura shuta imbela adaka ibe ni chestri shuta ingilingile bela ashu munu makeliyatul qadri shi nga e bato ke ukono sungalo samanti ya soro ibo bato daraja soro ibo shu fadlu soro wa ni ala sona ma Lailatul Qadri shu fana soro kadaka ita imbe yana baya man amba ina ala fi o shuimi na kafsa katebe sungolo shu beka ala ka do angar sikela ala ka anfara ashu barak kelonka na baran ma min ka kono ya rabbi ala ko min ay an ala je sura nyere mum fo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمبي تنغين على فعكام بوشي شيطاننا على كدنا باكا فرلك رفنو بسم الله الرحمن الرحيم أمان سينديني الله تعالى تغبر كما يجيهنا لو قوليتك دو لا هنا كرنغرليتك دو إنا أنزلناه في ليلة القدر إلا أو في لغة العرب ما بوفو كلمة بنيسرد أنيا فوتا أنيا كتا أين بلا ينفي هل بوانا يالو بوفو hali bawara ala nini ma bena ngi wa fa ma ani sogoma ka sura kelendo ani sogoma ani jondu ta amu fradu be me ini sogoma de ba kele ani sogoma o jamu do o fana inna fena qur'ana kono ni ala ba ka wali ketawfo iskalu fuita ala ka fi biya kili jagabo a ako ala kelindo ala dum bara mun fa ba ko am Qur'an ya rab kadifen no be ben arab kana ni Qur'an na no sigay fala haraj badum ka fo ma kele ma to ka fo inna o fen shidoni arab kana alako inna anzalnahu أي قرآنجي أنجوني على دكود وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أقوى قرآنجي إنا أنزلناه هذا من فلان أكمل قرآن دبا تفسير كلا من ينصصور كما فولين قرأت أي دلماي أي قرآنجي قرآن ما تعتقد ما يا تفسير كلا وتنينصصور وهاو إن كان بالقرآن دم الضمير بس القرآن دم إنا أنزلناه أي قرآن جي أي منجي قرآن دكتور في ليلة القدر لا تجد شلا والما بنيا شلا إن كما فلا بالا كما فلوين ودي فوباكا تشان oye ka Lailatul Qadri kwa to oye kullati don ba do yin ramida salaf allati keshu kwali ama fo ala ife bellati ke kabi kaba kulun du kuluma dlawa e mulishi de bin allati ke Lailatul Qadri shu kwa ko kallati ke takabo lahul mahfuz la kana ubla wala ya yorobla akibaru yasi awali ya yorobla ani nga ngabla akuni abla fara fe bella tikera
ويلتكي ويا جملة له المحفوظ ولا لا فب سبني فهم فمنا كيف كتاسي القيامة سنسي كونغا كابو نيلة القدر نكتاسي سوار ليلة القدر ما وسانجلي ميمبو كنو وكباريا دبل لاتكي وبلا وليالي سيكا ليلة القدر شو ويه منو كو قدر يرى كل لاتكي دي كله كذاك اختلاف ما غني به دون بوني يونشي لغة سرافة يروينا ni Arab kalana yinga القدر وحكي دمجرا في بنيا valeur قيمة أنا فريق الله كيف يبقى فتحك دالوبنا يبقى فوق القدر وإلى كيف وده أتو تفسير كلا تشامن بافو كو بنيا شو ليلة القدر فهتقعد درا ليلة القدر كو بنيا شو دوين بنيا القدر ما قدر الله حق قدره نمون وقول لتكدو ولوكا دلو يجمعي ولوكو القدر والقدر وكلاهما جائز في لغة العرب فافلا بمسكا لتكيب كفو فابكم نيكو عرب كان النهر يسكن كهاو كنا والما يكو النهر يفتح كهاو كنا كفلا بسكا فو عرب كان والما نيكو الشعر والما ياك السكون يانك السكون ياك فتح كفلا بكوركلين فو عرب كان فلا بسكا كنسكي كفو والما فلا بسكا شي كفو كوني فانا يودي القدر والقدر كوف لبب سيغافو لاتكي عرب كان دون باو ديكا بايد تفسير غافو يمين سيبي نيت عرب كان دونا يد عرب كان دونا ويمين فو امبا كو ديف لاكالي انت تدوري لاكالي ليكو ولا منون تعرفه اني كما يتو سياقو ني كما تو منافو وني لاتكي كو كما ميونتا mi fana ko bonya shudo domba dum fana do arabka kelima kelim bisuko fana fo do al qadru bisi fe bonya aqima a valeur ayanga afi qadru bu ko fo munu wol latke do lu ko latke bisi al qadru bu fo bi fathi dal bisi ka fo fana dalu ke su ka sukun ke dal قدر كما في القرآن يكون منا والله تعالى أعلم بنا عمتان التفسير جمعي ينسيسا وهي اللي تكيكو كمي ونكما تو لبنيون يكسبه وآية القرآن الجيكي ليلة القدر شودي نو هي اللي تكي شودي اللي تكي فاسون جمعي دوفانا دون بو يشارو من كولا وهي سانكو منو سانكو لتكي لهم furuba latike obey o ye febbe farale nyongai nga nin zain ngono komunu latike ra nin zain ngono olu de be samakata ujalatike yorowla ko de be kelatu qadri shu ya rabbi alaka man latike ayi adushu awa we akuma amba kanu katani tafsir ni akmala alay kira de kuna fonisa anika kuma indamne ne qur'ani jigini ko kuma ya amba ye ko qur'ani jigina lailatul qadri shu anu ba no qur'ani bakruba da fale majigi ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam no kira ambe bina yare yini ga wala jigini jumay ngol Qur'an bakruba majigi ñoo few Qur'an jigina de aya nani duru aya woro ulo bla segi sam wan sabako sam wan saba hali ala kira fatura samina Qur'an aya do jigina osa Qur'an jigina ala kira ka sam wan saba de kono ajini kan dafa o adu fole fle yan ko
domiru in kambe qur'ana de ma o kuma na kambe qur'ana ma yali o jigini jumen koy don bo kuma fla fala a folo ko e qur'ana re bakuru ba jigini ka bo lahul mahfuz wala la kana bla ka ba kolo bili folo la no min floye hadisate de ibn abbas de kuma in lakali ga ibn abbas bana ni wana kibaru ya bafota ya don bo ba lakali don bo ba fo ko amba jigiya ko ateni voa kunve ibn abbas be ni ndoni bo mini ka fo ko qur'ane be jigina ka bo lahul mahfuz wala la dafali kana bla ay sudo ere to fo ko sudo be ka ba ko bli folo ina ko baytul izza ko nana blaydi ko ibn abbas de tuye moye alkiraye mami kerengere ka dugo kerengere lingay qur'ana koro donna allahumma faqihhu fi ad-din wa 'allimhu at-ta'wil afali de mako turjuman al-qur'an sahaba bena ka khususiyadu ibn abbas yon nga dogon wali nga fa yon yerete sahaba wala qur'ane fasar lila ibn abbas de kuma info ni ay tafsir gafe kono kuma bora ibn abbas de ko qur'ane jigini ko kuma min fole fle ko abakuru ba jigini de do kana bla sudo kono kaba kolo bli folo ina fo suma ko baytul izza ko bunyasu aw don bado ma songata o kuma no kadaka utafo ngalondo de ngawlu ko hal note ko qur'ana jigini laylatul qadri shula ko o sabati be hal ibn abbas ga kuma inte kadaka ko ajini damnena sungalo de fe ko fana kera ka laylatul qadri shula ko qur'ana jigini damne ajigin ko folo qur'ana aya folo mun jigina alkiraka ni sura inde dara o suraka sura alaqi aw aya duru folo ko jigina ka baylatul qadri shudema ko pana fe jigini damne na shumina ni ko kwa jigina wala ko pana ye sawaba de fo bara qur'ana jigini baylatul qadri shula o ni kuma fla bala عند المفسرين أو أما ليلة القدر شو كوي ركوسا قرآن يرجعني سمعوا لا والنص قرآن النص نرنوي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وكان أوتي أوكما منو كنو ما ينوان كمبي مما تفسير كلاو تنيون زمان ويكافو إنا أنزلناه في ليلة القدر أي قرآن الجي ليلة القدر الشودي نو يلا تكشوي وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك مهيلة دنيا ما ليلة القدر ليلة القدر يجمعيه دنيا الدنيا ليلة القدر الله التفخيم والتعظيم ككوب نجا ما فجوين أبو نجرا وما أدراك أي كاري نيفين إبن نيفين دو قريبين نو أقرأ يدك أكوب ما نيوانا من بقرآن كنا يولي وما أدراك ما ليلة القدر ويلا دنيا ليلة القدر الله ليلة القدر مي قريو دون بنا قرأ الإسلام كوا على بنا يفو أنقول دون بو حظ دوكي كنا على كوا ووك ما على كرامة وما أدراك كوا أبنا وفين يفو أي أنا كوا ما يدريك كوا أتو يفو وعلى يردون وما
كما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. كوكما نيتي ليلة القدر شودون ليلة القدر دوفتو علني ليلة القدر خير أشوكلي هيركبو من 1000 شهر كتمك كلو واكليغا كلو باكلي ko a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan kalo ba kelen min fana ni Laylatul Qadri t'o la dɛ n b'o fɔ ka fara a kan walasa ka kuma perepere latigɛ kosɛbɛ kalo gansanw Laylatul Qadri tɛ min na o kalo 1000 Laylatul Qadri su kelen hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan a su kelen baara al-amalu fiha خير دهرك مكتمي كبارك كلو واكلنا نظن بو بي يرى من فوق انا كليتو ندى العمل اي العمل الصالح فانا نفهم يتقدري شكلي ولي يوما كبسا كتمي شو كلو بكلين ولي ما يتقدري تكلم منه angana bara in kosoroli te ka ben seli kilema ngan janto la de Laylatul Qadri shu be se ga yini ni bara wera wi min sel te kili nana ke kuma duna yitlo la de o korate fana ku ba mo gen ka bo misri korate ko ne ko tahajjudu kuma de be ka fiye ka faraka fastabiqul khairat mo te kili bara walaw kana ke dron lepsika minge je dato yo para do kan no doma o ma no doma wa do ere kan do la ka teme doka مثلا إن فلوتي من ليلة القدر شو ينسزا نينو ما يتشاي نسرقاتي بوتشاي نما فوقا كنا سيل قال لك ودي منكا وين شو تاين أشوو شو نبي مليون تان سرقاتي فاندوما woni o ka miri o na folotigi ka miri ko ay ko sarakati bo tala ko aforo ko ga silli ate sarakati foi bo ko ale ko bena shimo fem sir kono adum sigani ko inge fa ngani ro num fam wa bara do rebbi ba sura dokka bara ta permiti akase ko ke ga siga bara wore kew hande tayara te ga fana be do sura talo مثلا angafo ashukile joli nafla srafe o kapsa katime shu kalu bakile nafla ka asarakati bo kapsa katime kalu bakile sarakati boka ashinji tuku katime kalu bakile shinji tukuka wa hakeda mi ata soroni barami o baran kapsa katime anywana kalu bakile baraka وان ما ينتنك مدلني تفسير كلا شوكاني كتفسير لجفته القدير عليه ابعد من البارة دلا وبارك بارك ما دي بارك ما من كاش شكون انت على كلا صلى الله عليه وسلم امسو عندما كلمه وعينيا والنبي اللي تلقى شوما من فوق ما يدوا ودي فاي انك عفو وتحب العفو فاعف عني ودوا ودي adop siga shunyana maya ni Qur'an ka adop siga shunyana maya ni nafila sili ma adop siga shunyana maya ni sadakati boy ma adop siga shunyana maya ni barang ma wala wi ada hakilita mina barang ma nona ya kachane wa beka da alai fastabiqul khairat ayyon da hera baro almuhim laini ko ni mi ka to shuinki soro barang ma ika barang ma ke ashukono kwa shukele de barang makka di alay kateme kalu wakilinga alak bayini sallallahu alaihi wasallam aba shujo hadisa kana ma wona no alak rab baka dimba abiyatu qadri shunyana ma aba yini shutan laban kono o sabatra
seli mata to ma bi nasul Qur'an wa ala kira ma fa ko ni selte ki te itse ka bara wala kala o manaw zakira ni nde shuazi sallallahu alaihi wasallam wal ma amani nge o te qaida don bogolo ko ba jira ko o manga ka kula wal ma ko na fati soro lalaw rasul ala kira rek mai ababeke do fora ala kira sallallahu alaihi wasallam ka fonsiriya ngabbu sungolula kateme baji ta ku toka kateme fieci toka kado ka bako ida fie ka chili ko ala kira kum fonsiriya be sungolu fe katemo o no e sungolu anun tala ka ya hadisa la ko ala kira ku bi chestri sungolula ga bi chestri sungolo tan laba fanana kateme shumugam foloinga mana kurai akumbe baranyma tan laba ina be dofaru beka الثلث الأخير شوت لا سبب لبا كيلي أفلانا كنافلا كدغولا إكيلي ودي كفسا جانغون يا كي كسوي ركونو أسبنا إيرد بكي أو قرآن كلاناي إيرد أو كو أو بارا بيبي إيرد بلو بدو فريكا سراكا ويروكا جانكا بو إيرد جراما nasumalo na fla amala ka kem misruja oh ni ne kafsa ani ni ntsiga ke o tekele de fanga ni ro fam ya dinana ma chawan kebe ka ere je baran mankela kwa fora ko ndikan afora ko ndikan afora ko ni banatike ya ete sumalo shu na fla zeli min floi a kechugo nyuma min gafsa so sol tola de ne ma fo ko amala ka kete de nga minga fsani don bautu nyon soso ula we ka kika sokono ani ka kesh dugu tlafe shu jode do seli ko façon warete kuy shu fe sel do qiyamul layl ko shu fe sel dum ka kika so ikelen don kira ka hadisa na sallallahu alaihi wasallam seli minga fsa seli be yemingi ka so fona kara farda de bi ni jamana na nafla ko ni kan sokono de adara ka bu sokono aflana aka keshu laban rola o de fana fadlu ko nga o gele ya kama amena faranyonga abekara na taka anda ningafsa no masoro atoko ningai kusobe no masoro ningafsa kana to fana kataki da alla ko de da kon zebe mi excellence soro mi bien soro mi assez bien soro mi passable soro ani zebe fieka ten da kapsa ha nana nay do tay mumtazi jaydu jiddan obey jaydu bey maqbulu bey nga min nana papier jadi karamo ban wa ando bo de l'islamel la fa ko ni ngafsa min dambo ka obey min dambo fana ka obey la rare ode ha ni yoro hakelama ni yoro batiku be munun dambo ka lube duba mo be do rebbe fo sunal do diga ko lui ani isi ki bolu lay sega o vraiment les autres karishu di mo hoyda be ne ka barata permité ko frère e kon bi shikete fukati sa itnana barani manga doshu est-ce que yelama bi do kan barana ko mamina ereto don on toto o para bara wore ala folo ni shi misir la nye soro kuma mina ibo fana faraka nga angon nga famu ko nga kuma in korote ko be mo ko mbo selika ko kumbla bara wore kade ya parce que kuma tike ka tugu kuma ere ndigi bo adama de la il fait fo ya fo ka ta fam parce que ya basili mate ka sori bise ko deke tugo weti bolo kibinata sarakati bon nashi do blaw nona ne mo fiere kanana basili ma sho kibe kema fla sarakati wal magibe ibi tabaro kilo kelin sarakati ka fora ko ni minge o te tabaro kilo da mado tsika shu jo placita de kroge ayo fo nyoy kabisa ليلة القدر أشوكلي خير
ahera kabu min 1000 shahr kateme kalu bakilinga kalu bakili don baw ya jatim ne ya soro o ta fo sambiseki ani sansaba ani kalu damado kalu wakili abe be ode sambiseki ni sansaba ani kalu damado riwaya tu do nanan nanga riwaya mundu ma kuluma bawte alla ma do lay sur gafe do ya sibiti kateme daka ni kuma koni ko ruya alla kaliba ma fo bo kuma ka gelendoni fa al maflela ka fo chedo ay mbamuru ta ka jihadu ke ala no fe kalo bakile ayo de ke jihadu la yado folo mo shi nga jam mo shi jam bolu ko ko folo mo la musoroba do de la ka de shukashi kwa mashi soro de kwa fitini sara to sanjo la sambiolo vla de sara ka to sambiolo vla ba de ye kashi damina kwata da ko de kwa mashi so to ni folo mo la yes san kemeni bichama mbala kem amna soro no kashi jan do yo ke mojizai ga mo ko be shi jan balu sa la ni ko keme sabani ko keme ni bichama o chama bitarukula kuma sahaluma dabali bisan keme ni bisiki keme ni bioro keme ni biolofla keme flani ko adama de kumbo balu fora mo wala to ala kiraka ko reali ke kata nga shi suryama ayo de fokale manton shifa mbaye kabo bioro la kata biolofla ono kore ni oroma bunya shi jangula awa ko ala de o ko fale ki ala kire don ba do kala kalilla ko fale de kera fadailun nuib samantiya ko mun de liyatul qadri shu doy e kewo ke kalilatul qadri shu soro e sambise ki barakela ka bara baler ni wana soro ka farikuna ko para chei ko aforo ko chei kalu wakilinde ke abe jihadula atoko di kalu bakila abe jihadula sambise ki ni ko akira dunya bala le manto yere min bo balo manja ko o alakira hamina ayo here ni wana kanu amanto ya le manto ben zoro chugodi ko kira mi ko alaylatul qadri shudi ana manto ngakmay woni sibe be ko ruwiya ko alla kalila onga ka fo ma fo bukhari ya fo ma fo muslim ya fo ma fo albania saha ko ni sibe ni do be tafsir kitab do ko riwaya do be olute lak olukon matiere blow do lakalilla olukon don bo ya sabati ko do te kuma kenan o yengalu lalu ni kadda alkira sallallahu alaihi wa alihi wasallam kulatul qadri shu ashukili khairun ashukili yarakabu min 1000 shahr katme kalu bakilika تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر تنزل الملائكة كم لكو بجيلي الدوش كاچايا بإذن ربهم نومك جهي والروح فيها كم ملكوا بيجي تنزل الملائكة ملكوا بيجي الدوشو ليلة القدر دوشو الروح فيها روح يا رب ملكوا لي الروح يا كو جبريل دي كل عليه السلام كو جبريل دي كل يا الله يسر دم بعدو كما دو فونغا ما شاما متا كو الروح كو ملكوا دو كا بيجي ليلة القدر شو دبادي melekei kabbu adaraja kabbu makama kabbu kabbu jibril qadri shu don ba fam batara min fe o ka fo ko jibril di ko kadaka ar-ruh in fora jibril ma fawre fe min de yai war-ruh fiha afrako melekau bijigi o katlaka fo ko jibril bala ibna ko ma la melekei wa arabkana balaga tufi min binya arabkana fuko zikrul khas بعد العام كرنجر لي فو لوكو لي كوفي تعظيم وتشريفه كابونيانا اكرامجرا
ali kana ya ambo famiyo niko anga dugulama benana hali dugutigi yɛrɛ b'a la ko dugutigi tɛ dugulama ya nga kɔrɔ ka dugutigi de ka nali bonya jira ni ka dugutigi yɛrɛ bonya jira ko melekɛw bɛ jigin wa ruhu fiha ko Jibrila yɛrɛ bɛ melekɛ jigintaw la a don su bi izni rabbihim u bɛ jigin n'u ma ka diɲɛ de melekɛw ka tasarrufu bɛɛ olu ka tasarrufu bɛɛ bɛ kɛ ni Ala ka diɲɛ de kana melekɛ n'a caya filɛ a si t'a se ta k'a da sibiri ɲɛ kelen ko dɔ kama fo ni Ala y'o diɲɛ d'a ma k'a ka to la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun melekɛ tɛ foyi kɛ ka bɔ a yɛrɛ yɔrɔ n'u bilala min na o b'o de ko bala melekɛw bɛ jigin n'u ma ka diɲɛ min kulli amr koɲɛ kelen kelen bɛɛ dɔ waleyali kama min latigɛra o san kɔnɔ bɛ jigin min ajli kulli amrin qudiya fi dhalika al-aam o san in kɔnɔ ko ko latigɛra ko melekɛw bɛ jigin kana o kelen kelen bɛɛ kama mana min bila bɛ min na min kan ka min kɛ o la o bɛ jigin kana ko kelen kelen bɛɛ kama min latigɛra o san kɔnɔ tanazzalu al-malaa'ika والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر سلام هي قادو شوي كشي القدر دوش قادو شوي كشي قادو شو على تفوي ساكا مفوح ليلة القدر شو علي شياطين تيغا باركه شمالو لا فرقوب مردة الشياطين كو بدونغلو ماندونا ليلة القدر شو كو فوي رد تيغا كيو فيكو بوسوساني من فيون فين كو بيجو وسلام هي كو او كمين دون بوي ما فلا من فالان فلا be kasurunona be kuma kene ko melekɛ minnu bɛ jigin k'olu de bɛ to ka salamu di mu'minu ma kabini tile mana ben ni melekɛw ye jiginni daminɛ ni tile benna dɔrɔn y'a dɔn o ye su kolen o kumana tile mana ben dɔrɔn ni melekɛw ye jiginni daminɛ ko melekɛw bɛ to ka salamu di mɔgɔw ma misiriw kɔnɔ salamun alaikum salamun alaikum ok ko melekɛw bɛ salamu di mu'minu ma dɔrɔn hali n'i m'a mɛn jakuya tɛ i k'a mɛn ko caman bɛ adamaden kunkan i t'o bɛɛ ye i t'o bɛɛ mɛn n'o tɛ sɛbɛnnikɛlaw b'an nɔfɛ o e ɲɛ b'olu la o bɛ min sɛbɛn e b'o ye wa nka n'i y'o kalon tigɛ i kafiriyara n'a ka kuranɛ de y'a fɔ kalla bal tukadzibuna bid-din wa inna alaykum lahafizun ya'lamuna ma taf'alun de limaniya bonda ye ko melekɛw bɛ salam de di awa o kumana i tɛ fara kisi baarakɛlaw ka a don su tan laban ye adamaden kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi an ye fɛn fila fɔ min ka fisa kosɛbɛ ala kira y'a kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam kira y'a su ɲɛnamaya ni baara minnu ni ala y'o nɔgɔya maa min ma i cɛsiri o fɛ o ye k'a su jɔ nafila seli ka su jɔ ni ala ko suma caya ka dugawu caya ka yafa ɲini caya ala fɛ n'i ma so la n'i sera ka baara ɲuman wɛrɛ min kɛ sadakati bɔla sijitugu baara la kuranɛ kalan na fɛn wɛrɛ min na baara min ka di ala ye ayiwa n'i ma so la i ma se ka kira tasi kɛ i ma se ka ɲuman wɛrɛ kɛ i ladabu i k'i sigi yɔrɔ kelen n'o tɛ lailatul qadri su ma taa bɛn i jɛnɛya kɛ kuma ma o ma taa bɛn i ngalon tigɛ kuma ma o ma taa bɛn i molobaliya kɛ kuma ma o ma taa e sɔrɔ jajugu filɛ la awɔ t'i ma hɛrɛ dɛ f'an ka dɔn ala ye waati o waati bonya o waati n'a m'i sɔrɔ ala bato la kɔni kana to a k'i sɔrɔ ala kota la
hali sunkalo ye min filɛ maa ye maa façon saba ye maa dɔw bɛ yen sunkalo yɛrɛ bɛ ko dɔ ma campagne a bɛ k'u ma traité ye u b'u cɛsiri u bɛ daraja kɔrɔtɛlenw sɔrɔ u bɛ baraji caman sɔrɔ donc maa dɔw bɛ yen olu kɔni ye muqtasid kɔni b'a débrouiller a bɛ su in kɛ ni débrouiller ni ko a ye su jɔ a b'a fɔ ko ne ta ka ɲi tan ni ko a ye kuranɛkala caya a b'a fɔ ko fari t'ale kan a kɔni b'i débrouiller a bɛ su in kɔni kɛ a bɛ faridaw seli nka min y'a baara ɲuman tɔ ye sa cɛ aw ka silamɛya ka bon aw ka cɛsiri o la o y'ale ka faamuya ye ko muqtasidu de ye a bɛ faridaw kɛ k'u dafa a bɛ ala gasi sigi nka a fari fununen tɛ nafila baaraw fɛ nin bɛɛ ka ɲi nka kana sɔn ka kɛ hɔrɔma tiɲɛnaw de la kana lahɔrɔma waatiw kɛ ala kota waatiw ye o man ɲi dɛ ala t'o fɛ joona a b'a hali ti se ka hɛrɛ baara caya nka i sɔminɛ ka bɔ tɔɔrɔ baara kɔni ma i sɔminɛ ka bɔ tɔɔrɔ baara ma a to hali maa dɔw tɛmɛna hali n'u ka silamɛya tɛ ten nka ni waati lahɔrɔmamaw tun b'olu waatiw gasi sigi n'i y'a kɛ ala b'a dɔn i ye koyi maa ma ala ka fɛnbaw bonya ala b'o o tangani kɔni da i kan i da don alijinɛ kɔnɔ sa i ti don sa o y'a dama kuma wɛrɛ nka n'i ye ala bonya n'i ye ala gasi sigi ala b'o dɔn i ye maa minnu ja ka gɛlɛ ala la u bɛ sunkalo kɛ komi an tɛ sunkalo la hali faama minnu y'a kɛ a y'u ɲininka faama minnu y'a kɛ ani minnu y'u nege ka bila a la bɛɛ b'i hakili an b'o campagne de la o y'u ka hakɛ de normalement ka minnu ma sun olu man ka bali k'u t'u ka fɛnw kɛ ne ko e ye mun silamɛ modèle ye i t'a to olu yɛrɛ k'o ɲini wa e ye maa façon jumɛn ye silamɛ b'i cɛsiri ka kerecɛnw ka hakɛ ɲini ka yahudiyaw ka hakɛ ɲini ka tɔgɔ ye di kafiruw ka hakɛ ɲini u ka adamadenya hakɛ tɛ tɔɲɔni tɛ k'i b'a la k'o wuli ka b'u kan f'u ka kafiriya k'a fɔ k'u ka to yen u k'o kɛ fɛn fila tɛ kelen ye dɛ b'a fɔ ni bɛnkɛn bɛ kafiri ka tɔɲɔni sira fɛ n'i y'a dɛmɛ adamadenya sira fɛ k'o bɔ a kan kuma t'o nɔ an ka yɛrɛ bɛna daga dɔn dara ko min tɛ seli fajiri fɛ ko an kana misiri wele k'o man ka bɔ tɔɔrɔ k'a sɔrɔ ala ka hakɛ b'a kan ale yɛrɛ kan ka wuli ka fara fajiri selilaw kan o y'a ka hakɛ fajiri fɛ sunɔgɔ bɛ alakira mandenw ka hakɛ la ayi fo fajiri ka seli ni fajiri kɔni mana se ka ban m'a fɔ misiri minnu bɛ taa wele k'a bɛ 2 heures k'a bɛ 3 heures n ka t'o ma dɛ nka fajiri seli kuma logiciel bɛ bɛɛ bolo bi ni fajiri seli kuma sera mɔgɔw kununi dagara m'a fɔ silamɛw dɛ n ko mɔgɔw kununi dagara i ka kuma faamu wa ni fajiri kuma sera mɔgɔw kununi dagara a kunu foyi t'a la a ye mankan kɛ du kɔnɔ bɛɛ ka kunu a selila o a ma seli o y'a kungo ye a bɛ kunu kɔni a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ u mɔgɔw kunu a b'u kunu dɛ i tɛ seli i tɛ kunu e ye roi dɛ i tɛ foyi i bɛ kunu wa se de t'an ye ni se b'an ye an b'i karaba i bɛ taa bisiri yɛrɛ banabaatɔ yɛrɛ min dalen t'a fɛ ka ala tɔgɔ mɛn est ce que o ye maa hɛrɛma yɛrɛ ye ko dɔw man kɛnɛ nin si tɛ mɔgɔw tɛ ko de fɛ dɔrɔn b'u kuma ninnu dilan u yɛrɛ ye dɔrɔn ka silamɛya bala da silamɛya ɲɛ n'o o salamun hiya k'a do su ye kisi mɛlɛkɛw bɛ salamu di mɔgɔw ma misiriw kɔnɔ awa
kwa do shi kishi ka da meleke ka salam dika do ko la ko salamun hiya ko dun yere de kishi khore shu yere de kishi shu here madu ala be hene min jiga ka jonga ni ala samanja min ga shula ko kishi do hatta matla al fajr fukata si fajr kena chilima do yi kuma wore fana fo o fajr kena chiko kuma na fanga bato fana na ko fukata si siljini fajr kena chilima وفانا تكما فانا مي والله تعالى أعلم. سورة القدر ما كنت رايا يعني صواب من سورة على بركة دوكا لكم بلانج ما ميزان نفلميان سورة على كجوم يا فأي ليلة القدر شو على كافر شيكا على كادوان غرسيلا على كافر أن يربتكوكا على كافر درجة بتكوكا شيني كذا اللي بقول ما يا رب على كدي أما أم ببارم من على كومنة أي على كأمة وكلا على كنانا كبلو ككلي أنا جمعنا على كبسكي على كهرة دو أكون أم هرة من جينا عن الله على كنوعي أم سران تورم من جينا على كنكشام أنجرم الدخولنا بني على كيا فاي أيام تروك مين أنفل لك مين على كبيا فاي لك بلو أسلام لك على كفاتو لبديك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.